Tɛnɛ juin kalo tile fɔlɔ san 2020 an bɛ foli di aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati na an bɛna kunnafoni minnu di aw tulo kan bi olu de filɛ nin kalanso dayɛlɛli kibaruyaw fo ka taa se maliyɛn 120 olu seginna ka na jamana kɔnɔ Afiriki durantɛ jɛkuluba ni o ye kafu ye ale ye kunnafoniya dɔ di coronavirus kow kan ni o ye dɛmɛ ye ka se jamana kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ni ye aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Kalanso dayɛlɛli bolodalen n'o ka bɛn sini tarata juin kalo tile 2 san 2020 ma. Hakilina jiginna kabini marisi kalo tile 17 san 2020 kalanso bɛɛ lajɛlen kun datugura jamana in kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa coronavirus ni o ye fiɲɛbana ale kana se ka cari ka wɛrɛ jamana in kɔnɔ. Ni kalanso dayɛlɛ a bɛ classe d'examen n'o ye ɲɔgɔndan kilasiw a bɛ olu dɔrɔn de kun kan min ye tɔw ye fɛn ma fɔ o la nin waati in na fɔlɔ. Kalansow datuguli an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye gouvernement ye olu ye ko dɔ sigi sen kan min bɛ se ka to denmisɛnnin ni olu bɛ so u kana sigi u bolo ma ten. O dɔw ye mun ye kalanw ka se ka kɛ télé arajo ani internet u kan ni a bɛ wele nanzarakan na ko cours à distance min ye kɛnyɛrɛye kalanso ye an y'a ye olu caman fana ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ sen kan min b'a to u ka kalandenw ni karamɔgɔw bɛ se ka to ɲɔgɔn kunnafoniyaw cogoya la walasa kalandenw hali ni u bɛ u ka so u ka se ka kalan sɔrɔ. O dɔ ye min ye ka kulu sigi kilasi o kilasi u ni u ka karamɔgɔ ni a bɛ fɔ o ma ko groupe WhatsApp walasa karamɔgɔ bɛ se ka na diɲɛ ma don o don ni ka u ka kalan cogoya f'u ye kalandenw bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na. An dalen b'a la ko ni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan o kɛra sababu ye min bɛ se ka to kalata min ni ale bolodalen don sini tarata ale bɛ se ka ta hakilisigi ani baden kɔnɔ min b'a to kalandenw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔndan ninnu jaabiw bɔ waatiw la. Jɛkulu min sigilen bɛ sen kan nin waati in na walasa an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan ni gɛlɛya donnen bɛ u ka nali la olu bɛ se ka jamana maliba sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la ni o jɛkulu ɲɛmaa ye colonel major Abdulaye Sidibe ale ni an ka kɔkan maliyɛnw ka minisiri ni o ye Amadu Goyita ye u ko maliyɛn 120 u y'olu bisimila an ka pankuru jigin kɛnɛ kan Bamako Senu ka bɔ Lameriki jamana kan ni maa ninnu ko yanni u ka bɔ Lameriki jamana kan u ye kalekan sɛbɛn dɔ siɲɛ k'a yira ko ni u donna jamana kɔnɔ ko baara o baara ni o kan ka kɛ walasa olu kana kɛ fiɲɛbana in tɛmɛni sababu ye k'u bɛ olu bɛɛ lajɛlen waleya. O siratigɛ la kabini u jigin waati jateminɛw kɛra k'a lajɛ ni u farigan funteni man ca o kɔ maa ninnu tilara mɔbili 4 ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u dagayɔrɔ sɔrɔ ni o ye lotɛliw ye minnu labɛnnen bɛ ka maa ninnu bisimila walasa tile 14 u kan o min kɛ dogo la u bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ u n'u somɔgɔw ma ɲɔgɔn ye min ye dɔgɔtɔrɔw ye olu bɛ taa ni ka sigi kɛ ka jateminɛ kɛ nin tile 14 kɔnɔ walasa banakisɛ in u kana kɛ a carifɛn ni a yera maa min na u cɛ la. Afiriki sina durantan tɔnba ni o ye kafu ye ale ye kunnafoniya di an ma ko min ye sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 940 k'a bɛna nin tila a ka tɔnkulu ni ɲɔgɔn cɛ. O siratigɛ la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko tɔnkulu kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ sefa wari miliyɔn 100 sɔrɔ. Ni kunnafoniya in dira ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ min ɲɛmaaya kun bɛ kafu yɛrɛ ɲɛmaaba bolo n'o ye Ahmed ye ale b'a yira an na ko coronavirus ni o ye fiɲɛbana ye o donnen diɲɛ kɔnɔ ka na se fo farafinna jamanaw kɔnɔ k'a kɛra kɔlɔlɔba ye tɔnkuluw ma. A ko nin waati in yɛrɛ la ko tɔnkulu caman bɛ yen ko juru yɛrɛ bɛ u la nin nafolo in bɛ kɛ sababu ye yanni ndolantanw u ka sigi sen kan tuguni u bɛ se ka u yɛrɛ firifiri cogoya min na walasa ka baaraw daminɛ hakilisigi kɔnɔ ko u bɛ ka jateminɛ kɛ yanni farafinna ɲɔgɔn kunbɛba daminɛni cɛ walasa ka dɛmɛ wɛrɛ don
ni tɔnkulu ninnu kelenna bɛɛ lajɛlen ma. A ko u bɛ hakilina jigi kɛ a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ min ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 925. A ko o tilara tɔnkulu u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ walasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ka ndolantannaw ma cogoya min na, walasa min ni o ye ndolantan min ni ale kun bɛ sen kan, ni o ye nganaw ka kɛnɛ ani confédération coupe ye, ni coronavirus daminɛna ka ale sɔrɔ a quart de finale la, olu bɛ se ka kun cɛ cogoya min na. A ko ani FIFA u bɛ ka jateminɛ kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa OMVS n'o ye diɲɛ tɔnba min sigilen bɛ kɛnɛya kan, ale bɛ kunnafoniya min di coronavirus fiɲɛbana in kan, u bɛ ka olu jateminɛ walasa ndolantan ninnu ni a bɛ daminɛ a ka daminɛ hakilisigi, bɛn ani kɛnɛya kɔnɔ ndolantannaw ani u filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na. Ni ndolantan kibaruya in bɛ an ka bi laseliw kuncɛ, an b'a yira la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan hali ni an ma kun ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn sini nin waati kelen in na.